ngalon di se ka tiebe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tinya be tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tiebe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la na mara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la sara ka jugu bomori tinya wele la fala ka chideme nego tinya wele la dabali jugu kemori tinya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعد تبشر في الله جبا أم بوفوك ولي مندون كدل على فه الله كهنا أناك كشي أناك بركة الله كجدينا وكلين لنا بلا جلينكا أم أول الدنيا كفوانغا بوجلو كنا كنا أم بعنوني جعنا بقولا سيد شريف عثمان مدان هيدرا عليك دميالا لا دلكولا جميع أنصار دين تونديون sungolo makono tile sabashu ube unyina maya sabla ubibe alakira modenke ani alakira denge ka banginima el imam al Hussein el shahid alakira ko demi hakela ne bora Husseinuna Husseinu bora nela ala ke mogo fe mogo mkera Husseinu fe ala ba mogola mogo mi bana Husseinuna samba flantan shegin tan o bara bela jelen kera ka be avril kalot leta ani shekima shirfila dukenela wajulu kela yani an karamogo ke kena soro o tunye Usman Nimaga ka bo Bamako ninga fara Isa Maman Sherif Haidara kan nin sigida ina abina soroli ke Isa Maman Sherif ale nyebla minke ninga se Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale ka kuncheli duwuma ange je ka nyamada Isa baba fe ala kan be sababama Amin. Kira somogo ko ne abe Sigatola. ko ne be fe ka mogo saba son fengelena abe kan soja ibadi chema ka da muso ma ka da dema Che. ala ko ti soro ni kirate Che. ni kira somogo soro ibi kira soro ibi ala soro Che. Sigatala. mogo be no minu ya welo yere la ko be ala fe me chena o ti kira fe Siga. nga mogo shite mi be kira fe nati ala fe Ya akbar sigatola. mogo do yere wasado ni flyna ko be ala fe o be kira fe nga ko kira somogo ko ya dama ko were Siga. ngani mogo mogo ita ke kira somogo ko o bebi iba soro la o bebi ala kira fe wo bebi ala kira fe ala yere fe Ya akbar. ni ya damne kira somogo le ba sabab be soro tago kelena Che. ngani ya damne ala la turu flanan be sabana be Obe. Ya akbar. Aidra. ka se ka beta shenkele e ba damne ko yere tenya na munu ko no e kira somogo yi Ya akbar. ame olu ka kene ko nana Che. Aidra. ngai ki jija kira somogo kanu fendama do be no dalatela mo fo ko ke kado e ka dusro ka do nga wala nda kono Inshallah. Ofo. hake do de be unu kanu ba o che Che. ne ko ke bu fe fendo wajibele no e ka ka nyeshuma Na. o folo folo wa fama ko ishkuhum ko ka ke kira bono o fe Ya akbar. o kanu be do ala kira ka kanu kono Che. o wajibi bela jilenga qur'ana de jigina ko fo Che. qul la asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba nte fo nyini fe a fɔ u ɲɛna k'i tɛ fɛn ɲini u fɛ i ka kira in na fo u k'a dɔn i kɔ ye Siga. o kɔrɔ k'i somɔgɔw kanu Che. o y'a fɔlɔfɔlɔ ye Ya akbar. a filanan Na. ka sabati u kɔ k'u dɔn i ka ɲɛmɔgɔ ye Che. Sigatala. ɔ i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ gɛlɛyala o ko taama na i k'o bɛɛ kɛ tulu ye k'o mun i la foyi ka n'i bɔ a kan Ya akbar. o ye wajibi de ye sabu u nɔfɛtigiw ko b'a la Che. Sigatala. bɛɛ tɛ se k'a dafa fo cɛ layidu tigiw Ya akbar. minnu jamuw kumakanw n'u ka kɛtaw la kɔni Che. la n'i ko k'i b'u kɔ ko min o fɛn bɛ olu nɔfɛ Na. o dɔ bɛ pan ka s'i ma Che. ni min ye sɔrɔ o t'a bɛɛ ye koyi o kɔrɔ min panna ka se ma o de bɛ sɔrɔ a bɛɛ sinnen bɛ olu dɔ ma nka dɔw bɛ porokoto k'u kanubagaw sɔrɔ Ya akbar. ɛlɛn n'i k'a dɔn ko tasuma mɔɲɔnin dɔ de y'i sɔrɔ nka tasuma dalen don kira somɔgɔw de kɔ la i ta ka ko i fɛ Ya akbar. Abe kwanfe. o ye filanan ye Aidra. a sabanan ihtiramuhum Na. o de ye k'u bonya Ya akbar. Wulibali. n y'o fɔ Fora. i b'u wolo nka i denw t'u ye Che. Sigatala. i b'u kala i ka kalanden t'u ye Che. u nan'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ nka i dɔgɔninw tɛ Ayi. Ote. Aidra. olu bɛ ten de Che.
i b'u wolo nka i denw tɛ Allahu akbar ni wuli bali i b'u kalan ka u sigi ka tableau kɛ u kun ka lagɛrɛ ta ka sɛbɛnni k'u kun ka sɔrɔ u ma kalan foyi dɔn a ba ta sa k'u kun nka i ka kalandenw tɛ dɛ nka i kɔni y'u kalan nka i ka kalandenw t'u ye Allahu akbar ni wuli bali aydara Allahu akbar ala kɛra de ko de la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum Allahu akbar kan'a fɔ k'i b'u lakalan ala ka diinɛ kɔnɔna u y'o dɔ bɛɛ ye siga olu b'o minɛ ɲɔgɔn na de Allahu akbar a naaninan u ka hakɛ naaninan u kanubagaw kan u k'a ma ko albasira o de y'i ka kɛ kodɔnna ye wala i ka kɛ ko faamubaga ye u nɔfɛ i kana kɛ o nɔfɛ kanuba laloma ye siga sabu kanuba laloma bɛ tɔɔrɔ min se mɔgɔ ma i jugu kɛ kuma tɛ se k'a lase ma Allahu akbar ata sima wuli bali kira ni a dɔnbagaw jɛra c'est-à-dire a n'a kanubagaw jɛra u tun b'a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la nka dɔnbaga tun ma ca a yebagaw la Allahu akbar wuli bali a bɛɛ tun y'a kanubaga ye nka bɛɛ tun tɛ alakira dɔn ayi wala kuranɛ falen don o de la k'a jira ko kira sɛgɛnna siga talla sɔnsɔn dɔ b'a ta kɛrɛ kira sigilen bɛ minnu bɛ taa foro la u bɛ taa foro la minnu bɛ taa u ka nakɔ la olu bɛ taa o la minnu bɛ taa dɔgɔjɔ la olu bɛ taa u ka dɔgɔjɔ la u kɛlen k'u ka sini nasɔngɔ sɔrɔ sa sufɛ olu de bɛna gɛrɛn sigi alakira dala sa o gɛrɛn tɛ wuli fiyewu musow mago bɛ alakira la a mago bɛ ka ci dɔ fɔ musow ye denmisɛnninw b'a ka denmisɛnninw bɛ yen nɔ baro de sigilen don a da la a yɛrɛ sɛgɛnnen fana don tuguni sabu minnu tɛ taa dɔgɔ la olu tileyɔrɔ y'a fɛ ye dɔgɔdenw jiginnen su fɛ olu barokɛyɔrɔ fana y'a fɛ nka ale yɛrɛ tɛ taa sugu la baara foyi t'a la k'a ɲɛsin alako ma wa ni min sɔrɔla alako tɔnɔ na a b'o bɛɛ di u ma nka ni min jɔn'a ta la o bɛ tila k'a kɔrɔfɔ tuguni nka foyi t'ale yɛrɛ ye mɔgɔ si miiri maa ye ko kira yɛrɛ ni jumɛn ka kan o de kama kɛlɛ ka nin mana tuma min a ye tilali kɛ ka fila di dɔw ma ka saba di dɔw ma ka kelen di dɔw ma nka mɔgɔ si bololankolon ma bɔ a la nka tiɲɛ na tilali in na ka kɛ ni mɔgɔw ka haju ye dɔ ta cayara ni dɔ ta ye dɔ jɔna a ta la mɛ walahi Muhamadu yɛrɛ ye tilali in kɛ a yɛrɛ ma fɛn ta nka a ye kelen di dɔw ma ka fila di dɔw ma ka saba di dɔw ma kelentigi o ko jɔn kɛra la k'an bɛɛ jɛra ka ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ta dɔgɔyara ko Muhamadu ko nin tɛ laadiriya tilali ye dɛrɛ ala ko k'a gɛlɛyara o tuma na mɛ kira ma fɛn ta mɔgɔ si hakili m'a ye ko ale yɛrɛ ma fɛn ta ala ka sɔrɔ k'a niyɔrɔ ko fɔ sa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil n'a fɔ ma ko khumsu kɛlɛ ganima la a ye n jiginna o de la fɔlɔ ala yɛrɛ de ye kira niyɔrɔ fɔ tuma min na a b'a bɛɛ tila nka tuma min na dɔ ta dɔgɔyara o jɔna la fo k'a kɔrɔfɔ fo ka taa tulo don o la o tuma ala yɛrɛ y'a niyɔrɔ fɔ ko in yɛrɛ la a ko ni fɛn o fɛn sɔrɔla sa a bɛ tila duuru de ye kelen y'i ta ye tɔ naani o bɛ jɛ k'o tila o ni ɲɔgɔn cɛ i ta b'o fana na nka nin y'i kelen ta ye o ye dɔ ye suratu nuru kɔnɔna na ala b'a fɔ k'aw kana kira wele togo kɛ i n'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn wele togo min na sabu ala yɛrɛ ma sɔn ka hali a wele a tɔgɔ la ya Muhammad kuranɛ bɛ a tɛ yen ala ko ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna ya Musa ma tilka bi yaminika ya Zakariya ya Yahya o tuma na ala ye kiraw ta u tɔgɔw ma k'u wele u tɔgɔjɛ yɛrɛ la ni u b'a fɔ ma ko harifu nida mɛ ala kira a ma sɔn fiyewu ala yɛrɛ ye o kira bonya a b'a wele a valeur la nka a m'a wele a tɔgɔ la i n'a fɔ i man kan ka i ka jamana président wele a tɔgɔ la hali ale tɛ wele ko monsieur le président monsieur bɛ da tɔgɔ kan o man ka da jamana président yɛrɛ tɔgɔ kan ale ye son excellence ye député olu bɛ wele ko honorable olu bɛ da o kan o tuma na o n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔw ka valeurs de bɛ yen nɔ ala yɛrɛ ye kira wele n'a valeur de a ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ ya ayuhan nabi ya ayuhan rasul nka mɔgɔw tun bɛ kira jɛɲɔgɔn na minnu bɛ kira wele so yɛrɛ kɔfɛ koyi n'a tɔgɔ ye a Muhamadu bɛ yen wa aw bɛ yen o tuma na n bɛna sisan n bɛna ci telimani dɔ la i kana bɔ dɛ n bɛna walahi o tun bɛ kira wele tan de ala ko k'aw kana kira wele ani ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a dɔw bɛ i ni fila min ɲɔgɔn wele cogo min na n ka cɛ k'o ti ni kira cɛ
siga tala Qur'ana ya nana jigi ko haramuya pew Allahu akbar wa fo ya rasulullah siga tala a dɔ fana na kun sigira baroda la mɔgɔw bɛ na barokɛlaw b'a la ɲiniŋalikɛlaw b'a la ɲiniŋali ye kelen de diinɛ de la bɛɛ tun bɛ kira ɲininka la mɔna ta bɛ dɔw tun bɛ taa n'a ye kɛrɛfɛ Muhamadu b'a fɔ ko e ta ye jumɛn ye ko ko kuma min bɛ ne fɛ tiɲɛ na n bɛ fɛ ne kelen ne kelen kira bɛ taa kɛrɛfɛ a bɛ t'o lamɛn o b'a sɔrɔ dɔw ɲiniŋali ɲɔgɔnna yɛrɛ kɛ kɛnɛ kan koyi ale bɛ t'o kelen de ko mɛ k'ale ta bɛ kɛ kɛrɛfɛ de a bɛ taa ni kira ye kɛrɛfɛ dɔ fana bɛ n'a ta tuguni ka taa n'a ye kɛrɛfɛ ala ko heyi ko a ka dabila a ka na ni kira ka ɲɔgɔn ye kɛ ni mɔgɔ min mago bɛɛ ni kira ka ɲɔgɔn ye ko fa qaddimu bayna najwaakum sadaqatan i b'a bamanankan faamu cogo min na ko ka tige k'a la ni tan tɛ se ka fɔ jama na ɛlɛ nin bɛ kɛrɛfɛ fɛn di o tɛ sura fɛn de a fɔ ma ko kɛrɛfɛ fɛn an ka taa kɛrɛfɛ i b'o condition i b'o da a bɛ taa kɛrɛfɛ ala de ko fa qaddimu bayna najwaakum sadaqatan ko ka dɔ di aya min jiginna ko kira muso ye an baw ye k'u tɛ furu a ma jigin gansan koyi kira kumana ni dɔ ye a kanumɛmukɛ ye kanumɛmuso ye kira muso dɔ ye a nana kuma sugu dɔw fɔ la kira ɲɛ kumuna kira yɛrɛ ma kuma koyi nka a y'a yira ko a ma bɛn a ma taara kɛrɛfɛ Muhamadu yɛrɛ kɔni hali an cousine an tɛ se ka baro kɛ n'olu ko keleya damaya n'a tɛna sa ka taa n'o lahara n'a sara kɔni ne na karisa furu o an sera ye ala ko kira musow y'aw baw ye o furulu tɛ bɛn aw ye ale kɔfɛ tuguni ni ɲɔgɔnna baden kira ka degun ni fɛnw o caman de bɛ kuranɛ kɔnɔ mais i bɛna ye fɔbaga si t'a la fo ala k'a don kira yɛrɛ da k'a lase o de ye degun ye parce que ni dɔ tun bɛ yen nɔ dɔ tun bɛ se k'a fɔ mais ala b'a don kira yɛrɛ da kira yɛrɛ ka n'a fɔ ko a ye nin kɛ ne ye i b'a dɔn a sɛgɛnna mais ala de b'a dɔn a da a ye nin kɛ ne a ye nin kɛ ne a ye nin kɛ ne parce que u m'a dɔn yɛrɛ ma jibila dun tɛ jigin filanan wɛrɛ tɛ yen nɔ ni nabiɲuman wɛrɛ tun bɛ a tun bɛ fɔ o ɲɛna pour que o ka kuma ni jama ye ka se ka nin nabiɲuman dɔ in valeur yira ale kelen pe de don o tuma na fɔ ala ka ci don ale yɛrɛ da ale b'o fɔli min kɛ dɔ fana t'o faamu k'a kɛ n bɛ yɛrɛ fɔ nin fɛn ɲini wɛrɛ tuguni kira balola tan de a kanubagaw cɛ la nka tiɲɛ yɛrɛ la o ma hakili lamaga ka caya ka se k'a dɔn k'a ni ko dɔw ka kan ni degun yɛrɛ tɛ dɔw m'a dɔn ko a ni nin ka kan ala kira kira ten o kɔrɔ i ka kodɔn kelen nin ye nin n'a siraw ye i ka se k'u faamu u ɲɛfɛ u ka lamagaw fɛ k'u ka kow ɲɛɲini degun jumɛn de b'u kan i jɔda ye mun ye o la ka n'a sigi f'u k'a fɔ o ye kelen ye o man jugu ka n'u se dɔgɔyalima ma ala ye kangari yɛrɛ dan ye kuranɛ kɔnɔ fɔlɔ la tasubu allazina yad'una min dunillahi a kana mɔgɔw ka alaw neni mɔgɔ minnu bɛ fɛn wɛrɛ bato min ti ala ye ko n'o kɛra dun ala ko k'u bɛna mun kɛ ko fasayasubullaha adwan bighayri ilmin n'o kɛra dɔrɔn olu fana mɔnɛbɔyɔrɔ ye jumɛn de ye olu bɛ na ala de neni ni bɛ kuma hali bolitigi fɛ a yira k'a fɔ kuranɛ bɛ na n'o sira caman a yira k'a fɔ nin fɛn min filɛ nin e de y'a dilan tɔgɔ min b'a la o de ye tɔgɔ da la saraka min kɛrɛnkɛrɛnnen don a la boli yɛrɛ tɛ saraka fɔ koyi boli batolaw de bɛ saraka fɔ sinon boli yɛrɛ tɛ saraka ɲini tɔgɔ min b'a la a yɛrɛ m'o tɔgɔ da yɛrɛ la aw de ye tɔgɔ da la ka boli dilan n'i ye boli dilan fɛn min na a fɔ duma fɛn dɔ tɛ yen k'o ye boli ye koyi ni e yɛrɛ min lalaga cogo min na i y'a kɛ yiri mɔgɔnin de o i y'a kɛ nɛgɛ mɔgɔnin de o i y'a kɛ wara de o i y'a kɛ sa de o walima fɛn n'i ma fɛn wɛrɛw n'i ye nin fɛn o fɛn batora min tɛ a la a fɔ de ma ko taagot e yɛrɛ de b'i ka choix kɛ fɛn dɔ la k'o dilan k'o bila forme dɔ la forme min ka di e yɛrɛ ye ka sɔrɔ k'a fɔ ma ko ala n'i ye nin fɔ u ye u yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye tiɲɛ a fɔ nin filɛ nin hali n'a bɛ fɛn dɔ kɛ sitanɛ de bɛ dɔ la sinon o si t'a yɛrɛ ye ni ala de bɛ laban tugu ala kɔ nimisa t'o de la nka e n'i ka dɔnni bɛɛ kana taa fɔ bolitigi ma n'a fɔ k'i sen da ka boli kan ka daji to a ka tu nin tɛ foyi ye yiri gansan a tɛ se ka foyi kɛ o t'a fɔ cogo ye sabu a bɛ ka fɛn dɔ kɛ a bɛ ka fɛn dɔ kɛ dɛrɛ tigiw bɛ mɔgɔ caman ɲɛnabɔ u ye koyi nka a fɔ ɲɛna k'o ye sitanɛ de ala ko k'i kana u ka boli neni ne y'u ka boli neni sisan fa yasubullaha u bɛ na ala neni u bɛ na ala neni
ala ko adwan bi ghayri ilmin o yɛrɛ bɛna kɛ o t'a kɛ ni dɔnniya koyi parce que e ye dimi don a la a fana b'a ye minnu bɛ e tɔɔrɔ a bɛ o ɲini ka ala nɛni nɛniyɔrɔ ti ala la mais a bɛ fɛ k'e de dusu kasi o ye ala yɛrɛ ye nin sira in d'a ma kuranɛ kɔnɔna na e yɛrɛ b'a dɔn ne ka mɔgɔba nin bɛ karisa bolo cogo di est-ce que nin y'a fɔcogo ye yan wa nin y'a ko fɔ yɛrɛ wa nin y'a ko kɛcogo ye nin karisa fɛ wa est-ce que nin fɔli yɛrɛ bɛ fɛn ɲɛ nin ye wa i k'i kuma cogo dɔn i k'i ka kɛcogo dɔn i k'a dɔn i bɛ mun kɛ n'a ye i k'a dɔn a jugu n'o bɛ yɔrɔ min na min b'a lagosi e k'o dɔn e k'a dɔn i bɛ kuma cogo di i bɛ mun kɛ e yɛrɛ k'i ta kɛ dɔrɔn ka bɛɛ kafiriya ha kirikiri ka dɔn nin filɛ nin a t'i karamɔgɔ fɛ a t'i ka mɔgɔba fɛ a dusu tiɲɛnen sigilen don ka na o layuguyugu ka fɛn dɔ fɔ min b'a to o bɛ fɛn dɔ sɔrɔ k'a fɔ n'o ye nɛni min kɛ e de y'a d'a ma dɛ Seydina Ali ko ko al khayru bil khayri wal badi afdalu wa sharru bil sharri wal badi azlamu ɲuman min sera ni ɲuman ye nka min y'a fɔlɔ la e tɛ se k'o bɔ juguman bɛ sera ni juguman ye min fɔlɔ la o de ye tɔɲɔnikɛla ye ala kira somɔgɔw kanu n'i b'u kɔ si yɛrɛ la i ka si jogo la ka si ka ko kɛcogo la ka na ko juguba ka k'u sigilen kan u ma min bɔ o lagosili ka da o kan ni e ye a fɔli ma ko basira i k'i janto o la o y'u ka hakɛ kumabaw ye ala kira ye o yira nka ni minnu hadarel n'a fɔ alu betu kumabaw b'a la n'o ye an bɛ minnu yɛrɛ sigi Hasani Huseni Fatima ani Ali ka fara ala kira yɛrɛ kan o y'a duruna a fɔ ninnu ma ko ahalul kisa ye ninnu de welela mubahala la ayatu tatihiri kɛrɛnkɛrɛnna ne ninnu de ye ka sɔrɔ ka tɔw don a kɔnɔna na ninnu y'a kumabaw ye an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan o k'a ma ko Huseni Huseni Ali den don nin maga da donn'o la nin t'an sigi o fɔlɔ ye kɛnɛ nin kan o caman fɔra a bangena san jumɛn a bangena cogo di o caman fɔra o bɛ sigi tɛmɛn'o kɔnɔna na parce que fɛn ye si ni si de an tɛna segin olu kan hali bi Huseni ka ko fɛn baden de b'a la min an bɛ san 100 k'a la an tɛ s'a ma n'an y'a ta kelen kelen an tɛna se minnu bɛɛ ma nka ala kɛra mɔden kɔni don a ye min yira ni siga tɛ mɔden min ka mɔdenya kɔni na Hussein ale ni a kɔrɔkɛ de bɛ wele ko Al-Hasanayni ko ɲuman fila a kumana Aliyu ka gɛlɛyaw kan n'an sigira Fatumata kan Fatumata ye gɛlɛya minnu furu ko la o bɛ fɔ n'an sigira Aliyu la Ali yɛrɛ ye ɲɛnɛmaya minnu kɛ degun minnu sɔrɔ o bɛ fɔ n'i sigira Alakira yɛrɛ kan Alakira yɛrɛ fana ye degun minnu sɔrɔ o caman bɛ fɔ Alakira ka kɛnɛ kan nka n'i sigira Hasani Huseni kan olu yɛrɛ kira ka ɲɛnɛmaya dɔ kɛr'u ɲɛna sabu Hasani ye bangena hijira san 3nan Huseni bangena san 4nan kira fatura san 11nan daminɛ o kɔrɔ kira fatura ka sɔrɔ kelen bɛ san 7 kelen bɛ san 6 la o bɛɛ nin hakɛ nin na u ye dɔɔnin y'a la parce que olu tun ye denmisɛnnin minnu ye o ni denmisɛnnin tɔw tɛ kelen ye o de kama Hasan ni Hussein ani Abdullahi ibn Umar ani Abdullahi ibn Abbas ani Abdullahi ibn Jafar ninnu mɔgɔ 5 de tun bɛ waso denmisɛnnin tɔw la ko anw de ye denmisɛnninw ye kira ye lɛdu minɛ minnu bolo ka sɔrɔ u ma balikuya ko wa olu kɔfɛ ko kira ma minɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo fiyewu Hasan ni Hussein ne taara hayatu sahaba la ko bay'atu man lam yahtalim nka n bɛ ka nin yɔrɔ hadisa min fɔ o bɛ Bukhari yɛrɛ la a bɛ Muslim yɛrɛ kɔnɔ Hasan Hussein Abdullahi ibn Jafar Abdullahi ibn Abbas ani ibn Umar n'o ye Abdullahi ibn Umar ye olu mɔgɔ 5 nka Hasan ni Hussein ta kɛra ɲɔrɔ fɛ o kɔfɛ a tila k'a minɛ ninnu bolo tugu mɔgɔ 5 bolo u yer'o la siɲɛ 2nan na Hasan yɛrɛ tun b'a fɔ ko anw de ye denmisɛnninw ye ala kɛra ye lɛdu minɛ minnu bolo k'a sɔrɔ u ma balikuya lɛdu tɛ wajibiya denmisɛnnin kan lɛdu tɛ wajibiya denmisɛnnin hali a tɛ kanu denmisɛnnin kan denmisɛnnin min t'a dɔn mun don a bɛna lɛdu min ta valeur jumɛn bɛ b'a la engagement jumɛn de don mais n'i y'a ta ninnu bolo k'u to san 7 la u b'a dɔn min don si la denmisɛnninw kun nka mɔgɔkɔrɔba kunkolo de tun b'u kun o de kama kira y'a minɛ o la o kɔrɔ kira ye degun minnu sɔrɔ a ka ɲɛnɛmaya la jango madinɛsigi nafigiw bolo a ma fɔ Hasani ni Hussein kɔ a ye kɔngɔ minnu sɔrɔ
hijira kɔfɛ o ma fɔ Hasan ni Husaini kɔ n'i bɔra kira la ka na Seydina Aliyu la a bɛ fɔ Seydina Aliyu ni Fatumata ye degun minnu muɲu kɔngɔ minnu muɲu u ye tile 3 sun minnu kɛ k'u ka suntigɛ ta k'a di geribuw ma k'a di yatimɛw ma k'a di kɛlɛ ɲɛnama minɛw ma nin kɛra k'a sɔrɔ Hasan ni Husaini fitinin b'u bolo o kɔrɔ k'u ye gɛlɛyaw sɔrɔ u faw n'u baw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ u ye olu sɔrɔ u sabalila o fana kɔrɔ k'a fara u ka denmisɛnniya kan u ma denmisɛnniya kan fɔ don min na Aliyu bɛ takula ta k'a di geribuw ma o y'a sɔrɔ Hasan ni Husaini de banana Aliyu y'a dafalen Husaini Fatumata y'a dafalen ninnu fila y'u dafalen u kelen k'o sun daminɛ dɛ su fɔlɔ o suntigɛ labɛnnen takula kun 3 labɛnnen garibu dɔ nana ko ale ma foyi sɔrɔ k'a dun u ko n'i y'a ye Ala ye nin caman ko nin ma se k'a ta ko Ala y'an fisaya ni nin u y'a ta k'a d'o tigi ma su 2nan fana kɛra ten 3nan fana kɛra ten a bɛɛ kɛra ka ninnu denmisɛnnin t'u bolo u y'a ku Alhamdulillahi rabbil alamin an badenw ni ne bannen kɔfɛ an karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ Seyid Sharif Usman Madan Haidara a nana dakuruɲa 2 duwawu kɛ ani bilasiralikanw fɛn min bɔra karamɔgɔ ka laseliw la an ka baara dɔw seereya wa ba'd salamullahi alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn alhamdulillah ala kulli hal su in na nin ye kɛnɛ ye min sigira alakira sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a bɔnnaw kama n'o ye Seydina Husain a ka bangeni su ye karamɔgɔ minnu tɛmɛna an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn u sara bɛ Ala bolo Ala ko kuranɛ kɔnɔ laysa lil insani illa ma sa'a wa sa'yuhu wa anna sa'yahu sawfa yura foyi tɛ adamaden ye min kɛ kɔ wa i k'a dɔn i ka kɛtaw don dɔ la Ala ko k'a bɛ da kɛnɛ kan nin ye Ala kumakan de ye wa inna sa'yahu sawfa yura wa adamaden ka kɛta a mɛn o mɛn ni Ala bɛna a bɛɛ da kɛnɛ kan o tuma na nin ye daliluba dɔ y'aw bolo baaraw da do kɛnɛ kan ko aw y'a ka baara bila ka bɔ a sigiyɔrɔw la ka bɔ a ka sow kɔnɔ ka na sigi kɛnɛ kan alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka denbaya magwɛn na kira min ko kisi nɛɛma b'a ma ko n b'a ma ni n ka denbaya ye lahara don n bɛ Ala ɲininka ko a y'u minɛ cogo di tiɲɛ don min tɛmɛna o ma kɛ anw ɲɛna nka min ye hɛrɛ ye an bɛ nisɔndiya n'o ye min kɛr'u ye tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ fana an bɛ nisɔngoya n'o ye k'a yira Ala n'a ka kira la ko a ma diya an yɛrɛ ye an ka jɔyɔrɔ ye nin de ye kumana a bɛ kɛnɛ min ka su in na a yɛrɛ t'a bonya dɔn sabu dan t'a la dɔn fosi t'a la i b'a jateminɛ dɔrɔn n'a sɔrɔla masakɛ dɔ ko an sigilen bɛ o den dɔ de ka kɛnɛ kan masakɛ mana dɔn ko nin y'an sigi kun ye a ka kan ka min kɛ an ye o ka kan ka to a kɔnɔ kumana ko ti dogo Ala min na o b'an sigi kun dɔn an b'an ka karamɔgɔw fo minnu kumana ani kuma ma di minnu ma an ka foli bɛ a bɛɛ ye o kɔfɛ an bɛ tila ka hinɛ ɲini kɛ nin kɛnɛ in kan an balimaw ye an badenw ye an sinjiw ye minnu y'u ka diɲɛlatigɛ saraka Ala ma a ka diinɛ dɛmɛni na a sara ne ma kabako yɔrɔ ye o la o parce que ne ye ansaru min mun ye kɛ ansaru ye
ɲininkali bi yan de o siga t'o la ko i ka don tɔliso kɔnɔ wa ayi i ka yɛlɛ etazi kan ayi a mun y'i ka ye Allahu akbar ko n ka lahara ka ɲɛ siga t'a la han wallahi o don n ka lahara ka ɲɛ i ti don alijinɛ kɔnɔna yan ayi o tɛ kɛ o tuma na nin fɛn kelen in b'an bɛɛ de ɲɛ Allahu akbar dɔ de bi dɔ kɔn Allahu akbar minnu ni olu ye an kɔn an bɛ dugawu k'olu ye inshallah ni an yɛrɛ ye min kɔn olu na dugawu kɛ an ye Allahu akbar ko amin ko in ye nin dama de ye o tiɲɛ wa hibalatun kullu l'anami rahinuha Allahu akbar taliya tigi ko ten Allahu akbar a ko saya janjuru de don a dalen de don ko dafɛ bɛɛ bi minɛ a jan na Allahu akbar amin kabini waritigira naam walima faamana walima tɛgɛ langolo tɛgɛ jɛ la saya janjuru se bɛɛ bi minɛ o la Allahu akbar aydara n'i ye dɔgɔtɔrɔ su ye bolo la a minɛna janjuru de la ɲɔ tɛ fili ma kɛ ordonnance la o Allahu akbar ma kɛ fiyewu saya janjuru de dalen don Allahu akbar dafɛ bɛɛ bi minɛ na Allahu akbar ala y'o tanbaki bɔ an na a ko kullu man alayha fanin siga wa yabqa wajhu rabbika zal jalali wal ikram Allahu akbar aydara a ko balofɛn bɛɛ bi sa Allahu akbar ni bɛ fɛn o fɛn na don dɔ la i b'i ni segin a tigi ma Allahu akbar foyi t'i to ala ɲɛda kɔ Allahu akbar nin kan ka n da ala ko la tiɲɛ fɛn o fɛn ka gɛlɛn n'a ka jugu kodɔnnaw recherche scientifique u savants u ye ɲɛɲini a bɛɛ la tiɲɛ nka sabaliya ye recherche u y'o dabila siga bɛn kɛra a ka adamaden yɛrɛ dacogo la bɛn kɛra a ka nimafɛn bɛɛ dacogo la hali n'i sera k'a furakɛ k'a ka bana bɛɛ ban ko si t'a to yen fiyewu Allahu akbar Kulibali si t'a to yen Allahu akbar bana foyi t'i la kɔrɔ bi ɲɛ fana kɔrɔ tiɲɛ o bi dɛsɛ ka yeli kɛ siga Allahu akbar kɔrɔ bi sen kɔrɔ ka pasaw dɛsɛ tiɲɛ sen tɛ se ka taama n'i ye Allahu akbar siga t'o la kɔrɔ bi bolo dɛsɛ naam pasaw dɛsɛ o tɛ se ka kɔrɔta Allahu o tuma na hali n'i furakɛra don o don docteur bɛɛ k'u ka visite k'i la bana ka n'i minɛ fiyewu n'i tora ten san 10 ni ka segin t'a to i yɛrɛ la fiyewu siga banni de bɛ kɛ Allahu akbar aydara siga t'a la kodɔnnaw sɔrɔla ka saya ye recherche bila sabaliya ye recherche bila ko saya bi kɛ siga Allahu akbar u ko adamaden dama tɛ dɛ hali yiriw Allahu a akbar bɛɛ bi ban pewu nin tɛ kuranɛ aya ye dɛ kafiri minnu ko ala tɛ yen nin y'olu ka mahasulu ilimiya de ye u ye jaabi min sɔrɔ recherche u kɔfɛ ko banni bi kɛ Allahu akbar siga t'a la mana ni banni bi kɛ an yɛrɛ sigilen bɛ ka banni de kɔnɔ Allahu akbar a dɔw b'a tigi bolo Allahu akbar n'a sera foyi t'a bali dugawu min bɛ yen dɔrɔn naam a bɛ kɛ don min na o k'a sɔrɔ ala sɔn b'an ye o kɔrɔ ye ala y'an minɛ ka yafa an ma Allahu akbar o dɔrɔn de ka gɛlɛn tiɲɛ n'o tɛ saya in bɛ kɛ Allahu akbar siga t'a la o la an balimakɛ saba min y'an kɔn ala ka hinɛ na n'o fɔlɔ kɛra an ka jamiyat ansar dinil islamiya garidikɛ ye tiɲɛ ka na se an balimakɛ ba hɔnɔ ma Allahu akbar ka na se an ka jamiyat ansar dinil islamiya karamɔgɔ dɔ ma ni o ye musa kulubali ye tiɲɛ an bɛ dugawu kɛ ninnu ye Allahu akbar siga t'a la u cɛsirila wallahi u ye baara caman kɛ Allahu akbar minnu bɛ garidi in dɔn u ye fɛn caman fɔ a ka cɛsiri n'a ka jija la ani ala ye min yira sabali la n'a y'o lakali mɔgɔw ye Allahu akbar siga t'o la o fɔra an ye misiri kɔnɔ siga t'a la banni kɛ don a dɔnbaw fɛ ani minnu bɛ baara kɛ
ala ye min jira a la n'a y'o fɔ yan'a ka sa a ka mɔgɔw y'a lakali misiri kɔnɔ Musa Kulubali an b'a dɔn Jamiyatu Ansarudine Islamiya mɔgɔ fɔlɔw dɔ don an y'a dɔn ni fɔnisiraya de ye ka sɔrɔ an t'a dɔn ansaru don jagokɛla kun don Sugunikura la ne y'a dɔn yen ka sɔrɔ ne m'a dɔn ansaru don a ka fɔnisiraya kama a n'a ka ɲumanya kama ala y'a seere ye wa n ka denbaya bɛɛ ko ten a bɛɛ ale de wulila a bɛ taa fara an kan an balimakɛ janaja la o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka waati sera an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye mais an balimakɛ n'o ye Mamutu Tarawele cɛ don min ye ala ka diinɛ dɛmɛ a kɛfɛn na a y'a seko bɛɛ kɛ Jamiyatu Ansarudine Islamiya ye a ye baya kɛ ne yɛrɛ bolo a ma dan o ma a bɛ place min na place ba don mais a ma yaada a ma ɲinɛ ala kɔ tile kelen an ti maa jɛya ala kɔrɔ sabu ala de b'a ka jɔn dɔn wa ma shahidna illa bima alimna an tɛ foyi seere ye fo an ye min ye an ɲɛna gundo ye ala ta ye Mamutu a ye ansaru dɛmɛ a seko bɛɛ la a seko bɛɛ ale de kama bi ziyara dugawu bi kɛ Tamani amin n'ala bi ko kɛ a bi sababu de kɛ iza arada Allahu amran hayya Allahu asbaba n'ala bi fɛ ka fɛn dɔ kɛ a bi sababu de bila ka baara kɛ ala y'ale de k'a sababu ye bi an ka ziyara kalan ka kɛ Tamani Mamutu de kama ala sɔnna o ka kɛ an balimaw a n'an sigiɲɔgɔnw n'o ye Bugulakaw ye ala ka barika d'u la an y'a ye yɔrɔ dɔgɔyara an bɛ wale yɔrɔ de la fana an ko tuma na maire ma ka yɔrɔ ɲini yɔrɔ korona yɔrɔ min korona o ye balontan yɔrɔ ye o bila la an nana yɛlɛmɛ wali nakɔforow de kɔnɔ an y'a ɲini maire fɛ wali ta ti laban dɛ u ka yɔrɔ ɲini tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la yɔrɔ sɔrɔ kun man di ye parce que yɔrɔ tɛ yen tiɲɛ na yɔrɔ tɛ yen dugukolo t'u bolo an balima Bugulakaw olu de nana Ayidara yɔrɔ ko Ayidara ni yɔrɔ tɛ Tamanikaw bolo na anw fɛ yan dugawukala ka kɛ yan na dugukolo lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye da t'a n'i cɛ dɛ min b'i bɔ o ta Bugulakaw de ye nin kɛ ala k'u sara n y'a fɔ ansaru président ye Bamakɔ Mali président ye u taara u ni Bugulakaw u yɛrɛ ye yɔrɔ min jira a bɛnna hectare joli ma hectare 12 u ye hectare 12 de di Bugulakaw ko kalan ka kɛ n dɔgɔkɛ ko kalan ka bɔ Tamani k'o tɛ se ka kɛ n ko a kɛlen de ye nin ye koyi an bɛ taa ye a wulila k'i jɔ su fɛ tile fɛ nɔgɔ min n'an bɛ kalan k'a kɔnɔ ka taa kuma n'a tigiw ye gundo ni bangena u y'a d'a ma a ye o yɔrɔ la 500,000 jɛ de ta k'a d'u ma o ko a t'i feere
ko u jɛna n'a ye k'a di ala ma k'a di kalanyɔrɔ in Allahu Akbar. Hayidara k'a ta Siga t'a la. Allahu Akbar. ale yɛrɛ ko k'o bɛnna ale ma Tiɲɛ. ala k'u sara Amin. mais a ti feere o ti bonya bali Ayi. a ye 5 millions de compter k'a d'u ma Allahu Akbar. Aydara. Allahu Akbar. yɔrɔ min tugulen b'o la ka taa kɔrɔn fɛ sira kan a bɛ sow jɔlen ye ka taa so minnu jɔlen don ka taa a taara o sotigiw fana nɔfɛ o ye ɲɔgɔn olu ka yɔrɔ ye Allahu Akbar. pour que u ka se k'a di a ka kɛ kalanyɔrɔ ye a gɛlɛyara dɔɔni Allahu Akbar. a ko gɛlɛman t'a la Ayi. aw ye bɔgɔsow de jɔ a kɔnɔ Tiɲɛ. n bɛ fara so jɔ ka d'aw ma Siga. Allahu Akbar. so o so b'a kɔnɔ a y'a ɲɔgɔnna 2 fara a kan k'a bɛɛ kɛ fara ye k'a koori k'a ban k'u k'a ta Allahu Akbar. Aydara. Allahu Akbar. ko k'a yɔrɔ fara kalanyɔrɔ kan Allahu Akbar. o ye kɛnɛ kan min bɛ se ka yira de Wallahi. ko dɔgɔkun tɛmɛnen ansaru ka terrain 85 terrain 80 ani terrain 5 ko a y'a bɛɛ papier d'u ma k'a haramuya ma dɔrɔmɛ minɛ Allahu Akbar. dɔgɔkun tɛmɛnen Siga t'a la. Aydara. Allahu Akbar. o dama tɛ amin an yɛrɛ ka dugu la jeunesse ka ko dɔ wulila a y'a denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan Voilà. bosodenya t'a la marakadenya t'a la bamanandenya t'a la kakɔlɔdenya t'a la a ko a bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Allahu Akbar. a ye jeunesse bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o yɔrɔ bɛɛ ka 1,10 compter ka d'u ma n'u mago bɛ fɛn minnu na min bɛ se k'u ka baaraw kɛ u k'o kɛ n'a ye mais u ka bɛn Allahu Akbar. Aydara. o kɔfɛ kurun ninnu u bɛ ɲɛnajɛ kɛ ni min ye n'u bɛ kurun kurusi kɛ o baaraw la a ye 7,000,000 d'u ma Allahu Akbar. Allahu Akbar. amin mais tamaninka ba hɔnɔ ye du di min ma a ka ca mɔgɔ 100 ani kɔ ye Allahu Akbar. mais a yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn kunu kumana ka ye olu ye du hakɛ dɔ de fɔ a ye min di mɔgɔw ma Bamakɔ yan 40 ni kɔ ou bien 80 ni kɔ Bamakɔ yan fi sabilillah Allahu Akbar. Allahu Akbar. a y'a seko kɛ dɛ Kɛra. Wallahi. a y'a ka karamɔgɔkɛ kanu Siga t'o la. ale fa o ni ne ba olu de ye faso kelen ye Allahu Akbar. mais kamalen y'a ka diɲɛlatigɛ bɛn ala ko ma Tiɲɛ. Siga t'a la. fo ka taa sa Allahu Akbar. ne t'a ka so yɔrɔ dɔn Ayi. Bamakɔ yan Allahu Akbar. n y'o de fɔ kɛnɛ ka tamani ye kunu n ko ni y'a fɔ a bɛ mɔgɔw kabakoya Wallahi. walahi ne ti mamutu ka so yɔrɔ dɔn Bamakɔ yan Allahu Akbar. zera ye siɲɛ 2 de ye Tiɲɛ. siɲɛ fɔlɔ a fana dɔgɔkɛ dɔ o banabaatɔ nana a fɛ o banna Allahu Akbar. mɔgɔ bilala ɲɛ ka taa yɔrɔ in jira n na Tiɲɛ. n ye foli kɛ o kɔfɛ Naam. a yɛrɛ bannen mɔgɔ bilala ɲɛkun ka taa so jira n na Allahu Akbar. Aydara. Allahu Akbar. ne t'a ka so yɔrɔ dɔn i b'a fɔ ko o ye kabako ye Wallahi. mun na Allahu Akbar. Siga t'o la. min na Naam. ale m'a kanu fiyewu n'a ye dara ka wuli ka bouger ale kama Allahu Akbar. ko o ko bɛ k'a ka so a b'a dogo ne na Allahu Akbar. Aydara. yanni saya in cɛ bana dɔ y'a minɛ u k'o juguyara dɔɔni mais a ye min gɛlɛya ka mɔgɔw ma k'u kana to Hayidara k'a dɔn Allahu Akbar. Kulibali. pourquoi n'Hayidara y'a dɔn a kana na déplacer ale kama Allahu Akbar. Siga t'a la. mais hali sisan Seydina Ali ka fɛngɛ kɛra yan a kun bɛ kɛnɛ kan yan Siga t'a la. a n'a ka denbaya bɛɛ Tiɲɛ. a n'a den bɛɛ nana Allahu Akbar. Siga t'a la. bi Moptikaw y'an sɔrɔ yen Jibe de y'o de fɔ ko mɔgɔ tɔw b'i kule dumuni ko la ko mais n'ale nana ale b'i jigin ba hɔnɔ de fɛ yen Siga t'o la.
olu b'a dun k'u fa ka sɔrɔ ka bɔ ka na mɔgɔw yɔrɔ la ko hali surɔ bi u nalen olu sira ba hɔnɔ de fɛ yen ka daraka dun ka sɔrɔ ka na du kɔnɔ a ka du min filɛ bada la a ma sɔn mɔgɔ si ka don a la n'a yɛrɛ taara weekend na tuma dɔw la a bɛ taa yen mais a ye du in bila mun kama a ye daraka dunna o de la ne ko mɔgɔ ni i ma kɛ silamɛ i kan ka kɛ hɔrɔn ye o de la don o don mɔgɔ dɔ ni k'a kɛ i yɛrɛ k'a lajɛ i ka kɛ hɔrɔn ye o de la n y'a karaba ale sababu la fana an ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ n y'a san n ka wari la ka soden damadɔ jɔli daminɛ a kɔnɔ taara an n'ale lafiya ka soko la o la ne ka kuma tɛna janya su in na ba kɔnɔ a bɔra an bolo fɛnba bɔra an bolo tamani du dama min bɛ yen n'a jɔlen bɛ n'o baloli ye o ka ca dɛ fɛn o fɛn kamana mana gan a bɛɛ bɛ taa ale fɛ yen n'ale tɛ yen a bɛ gɛlɛya dɔɔnin ala bɛ yen nka ala ye sababu jigi dɔw bila yen n'o bɔra yen i bɛ sɛgɛn Seydatu Khadija ala tun y'a kɛ kira jigiba ye kira jigiba an karamɔgɔ ani kira binakɛ Seydina Ali fa ninnu fila de tun bɛ kira jigi kɔrɔ ni ala ka jigi ye nin fila bɛɛ sara san kelen ala bɛ yen dɛ nka sigi ma ɲɛ kira bolo kabini ninnu sara kafiriw ko k'a banna kira ma se ka sigi ani Abubakari bɔra ka hijira u ye dugu bila parce que ala tun ye minnu kɛ jigi ye o don banna ala kana an jigi tigɛ ala kana an jigi tigɛ Ansaru foli bɛ aw ye a y'an ka dugu kanu kojugu a y'a seko bɛɛ kɛ dugu in ye fana mais mɔgɔw t'a sara ala de b'a sara a ɲuman tɛ tiɲɛ o ɲuman kira ko i ka ɲuman kɛ ka n'a kɛ yɔrɔ ɲini k'a ti bɛn yɔrɔ si fo a ka kan ni yɔrɔ min ɲuman saraba ye ala de n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔw ye ko mɔgɔw k'a dɔn mɔnɛ b'i fa walima i tɛ ɲuman kɛ a kɛ ka n'i kɔfilɛ saraba kelen de b'i la ala don ala k'a n'aw dɛmɛ Ansaru foli bɛ aw ye mais n y'a fɔ aw ye a ka dugawu kɛ garidiw ye a ye dugawu kɛ garidiw ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don nin denmisɛnnin ninnu de bɛ b'u musow kɔrɔ ka siya fajiri fɛ n'i nan'i jɔ k'a dɔw lajɛ o hinɛ bɛ don i la u sara bɛ ala bolo u sara bɛ ala bolo u ko kamalen y'o de fɔ ko a nana retard la m'a dɔn a nana fɔ 2 heures waati gardi la 2 heures k'u ma sɔn a ka yɛlɛ k'u ko non ko 2 heures waati k'a ti yɛlɛ a ko k'u k'a to a ka yɛlɛ ko ala ye fɛn dɔ de jira a la k'o de y'a se yan min fatura sisan lasinɛ ala bɛ kuma ka mɔgɔw fɛ o ala bɛ fɛn dɔ jira dɔw la ala ka ɲuman jira an na Ansaru aw folen don ayi kunun an kun tɛ nɛgɛsokanw ne kun bɛ n labɛn ka bɔ 15 Anbugu n sen de la ka taama ka na Arayida la ni wajuli banna o b'a sɔrɔ yanni wajuli ka daminɛ wula fɛ ne yɛrɛ de ni dingɛ senna bɛ na ka na dingɛ sen ka yiri turu a la k'a gere yiri damadɔ
ni meniji Madi Tarawele bi yan Allahu Akbar siga t'a la ni y'o Boyini o y'a sɔrɔ ale ka dɔgɔ dɔɔni Allahu Akbar siga t'o la a kɛra a ɲɛna Allahu Akbar ani alu ninnu o y'a sɔrɔ u ka dɔgɔ nka a kɛra u ɲɛna Allahu Akbar aha n bɛ taa dingɛ sen ka yiriw turu ka sɔrɔ ampulu fili juru k'olu communiquer fɔlɔ ni n tilal'o la tuma min na n bɛna micro essayer k'o siri n'o sirili banna n bɛ sɔrɔ ka taa so Allahu Akbar ka taa surafana dun ka sɔrɔ ka n labɛn ka taama zen na ka na wajulikɛyɔrɔ la ni wajuli banna an bɛ micro fɔni ka dɛbɛw meleke k'olu kalifa du dɔ kɔnɔ ye o y'a sɔrɔ n kɔrɔ Gawusu bɛ yen u tun bɛ bila o fɛ yen an bɛ sɔrɔ ka taama zen na ka taa so o y'a sɔrɔ nɛgɛso t'an bolo mɛ a ye ɲininkali kɛ o tuma ko Hayidara tɛgɛ jana waritigi jumɛn ye a tɛgɛ jana faama jumɛn ye o y'a sɔrɔ foyi t'an bolo mɛ u ko k'o tuma wajuli k'o kun ka jugu bi ta ye n y'a f'i ɲɛna o don fɔ dɔw yɛrɛ y'u jala gɛlɛyara k'o fɔ ɲɛna a ko karamɔgɔ ko i ka kuma wajuli yɛlɛmɛna a tigi hinɛ ye minɛ mɛ n ma jigin an na parce que faamu bɛɛ n'a danyɔrɔ don ale bolo an y'a daminɛ cogo min na i kafiri i fa kafiri mɛsi donna fa bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ ko o de ye wajuli ye ale m'a faamu n y'o de fɔ a ye n k'a ka kuranɛ lajɛ kuranɛ sura daminɛw a n'a bɛ taa laban yɔrɔ min na a k'a kumaw lajɛ a fɔra alakira ye de ko anzir bagabagali kɛ kira y'a daminɛna nka ko a daminɛ i ka so wa anzir ashirataka al aqrabi i yɛrɛ balima surun fɔlɔ k'olu de bagabaga k'a jir'u la nin ye walejugu ye a man ɲi mɛ mun nana o kɔfɛ wa bashiri salihina bagabagali kɔfɛ ala ko ɲumankɛlaw nisɔndiya kuma ɲuman fɔ olu a ma faamu mɛ dɔw y'a faamu olu y'a minɛ hali bi a ma faamu bi fɔ olu ma kun ayi n'a faamuna o hɛrɛ de bɛ fɔ olu ye sa mɛ o kuma in ne tɛgɛ ma jan faama ye n tɛgɛ ma jan waritigi ye ne ma ŋunuma biro da la ayi ala ti sɔn yɛrɛ n ko ala ti sɔn o la a karamɔgɔ bɛ waso nin de ye don o don o y'a sɔrɔ fɛn tɛ yen ansaru nana bi tɛ k'a sɔrɔ ansaru mana ne tun bɛ n ta fɔ a jɛlen kan ka n ka duloki kolon don bi de sera kunu fana tɛmɛna ko Hayidara bolo a bɛɛ tɛmɛ n ko ka kan kunu a tɛ ne bolo n m'a ɲini i fɛ bi ala ye dɔ di yan n t'a ɲini i fɛ ansaru ni cɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ hɛrɛ de la n ka nin ɲɔgɔn dɔ ye n wele ala tulo b'a la o ko Hayidara ko mɔgɔw ma ko in dɔn ko fani ni bani ni k'olu bolo k'o b'a ban de k'u t'a si dɔn ko ala ye min kɛ ko maa da bɛ se k'o tiɲɛ o Hayidara ka kuma t'o ye dɛ ala yɛrɛ y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko minnu ye jihadi kɛ n'u ka nafolo n'u farikolo ye k'olu ni mɔgɔ tɔw tɛ se ka kɛ kelen ni ala de kuma k'a ye kuranɛ kɔnɔ minnu ye jihadi kɛ n'u na u ka nafolo ye k'a kɛ n'u farikolo ye k'o ni mɔgɔ si tɛ se ka kɛ ɲɛ ko mɛ ko bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ko nka olu bɛ tɔw ɲɛ dɛ wulibali do koyi minnu fana y'u ni kɛ ka jihadi kɛ ani minnu y'u sigi ko an kɔni ye silamɛ ye ko an tɛ jihadi kɛ ko jihadikɛlaw ni sigilenw bɛ se ka kɛ kelen ye ko nka ko ala ye hɛrɛ layidu t'a bɛɛ ye ko nka u tɛ kelen ye dɛ ala ko n b'a bɛɛ don alijinɛ na ko nka alijinɛw tɛ kelen ye o de la
e kira ye dugawu kɛ jihadul balayi la o kira ka dugawu bɛɛ la a b'a fɔ ala k'ale kisi jihadul balayi ma kɔrɔ caman fɔra a la mais Seydina Umaru ɲininkara don min na ko mais kira b'a fɔ tuma o tuma ko ala k'ale kisi jihadul balayi ma ko a kɔrɔ ye di de Umaru ko k'a kɔrɔ de ye denbaya bonyana sɔrɔ dɔgɔyara k'o de ye jihadul balayi ko kira tun bɛ siran o de ye silamɛ bɛɛ kan ka siran o ɲɛ ni denbaya bonyana ni sɔrɔ dɔgɔyara n'ala ma far'i kan i bɛ kɛ dɔ ka jɔn ye i bɛ kɛ dɔ ka jɔn ye o de la Seydina Ali ko walahi ni fantanya tun ye kɛlɛcɛ ye ko a tun tɛ balo ale tun b'a faga manamanakan tɛ wa kira tun ye fantan ye foyi kun tɛ jɔnni ko ten cɛ min bɛ jɔnw tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fantan ye ayi o tɛ fantan ye la hasha wa kɛla Allahu Akbar waritigiw tun bɛ yen o tun b'a bɔ ka di kira ma de n'a mago jɔra min o b'a d'a ma a b'a kɛ k'a kɛ o de la n b'a ɲini ala fɛ ansaru ala k'aw sɔn amin ala sɔn ala k'a sɔn a bɛɛ la amin ala sɔn a bɛɛ ye jumɛn ala k'a sɔn wari la ala k'a sɔn fanga na ala k'a sɔn limaniya la an bɛ a ɲini ala fɛ yarabi miliyariw tigi de ye ala ye ala k'a nɔgɔya aw ye amin ala sɔn aw cɛw n'a musow bɛɛ n'aw dɔw ye miliyariw sɔrɔ hali n'an tɛ yan a bɛ lafiya ka ŋunuma amini ka ŋunuma ka t'i tɛgɛ jan u ka hɛrɛ k'u yɛrɛ kan an y'a fɔ k'u ka da sɔgɔ n'an bɛna kunun ko an m'a kɔngɔ bi an t'a kɔngɔ n y'a fɔ ka segin a kan k'a walanwalan n'i ye ne ye da o da la faama fɛ yen a y'u ɲininka n dalen bɛ dɔ kungo la ala kama fana ne yɛrɛ kungo tɛ fiyewu n bɛ nin de fɔ n bɛ waso ni nin de ansaru ala k'aw sara a y'aw seko kɛ a ye min fɔ garibukɛ ye leyidu la a dafara a dafara ansaru minnu bɛ kɛnɛma minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ balo bɛ tila anw fɛ de k'a di dɛsɛbaatɔw ma yan an b'a tila dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ min di Ayidara ma lahara u bɛna don yɔrɔ dɔn u bɛna don yɔrɔ dɔn musow furu walahi a ka ca muso 170 ye a bɛ warini min di Ayidara ma o ɲɔgɔnna furulen don cɛ dɔw ma bi a ka wariw la mais a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la a b'u ɲininka san kɔnɔ miliyɔn joli de bɛ kɛ ka fantanw furakɛ ala kama an t'u fa dɔn an t'u ba dɔn docteurs de bɛ se k'o miliyɔn hakɛ fɔ a bɛ dɔrɔmɛ min di Ayidara ma lahara a bɛna a taa yɔrɔ dɔn mais foli b'aw ye a y'aw karamɔgɔ kɛ hɔrɔn ye juru t'a sen na a kumatɔ t'i tanbaki asara bɛ ala de bolo Huseni ka kɛnɛ de don kira bɔnnaw ka kɛnɛ don ala k'a k'u kama ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a k'u kama ala k'a n'aw wasa ala k'a k'u kama ala k'a n'aw sutura ala k'a k'u kama ni maa min ko a ti farana yarabi ala k'o tunu an ka jamana ala k'a kisi farafin jamanaw ala k'u kisi diɲɛ jamana bɛɛ ala k'u kisi ala ka hɛrɛ don diɲɛ kɔnɔ ala ka lafiya don diɲɛ kɔnɔ a ye nin sigi min kɛ ala k'a kɛ seere ye aw ye lahara don ala k'a kɛ seere ye aw ye lahara don
an b'a laban ni min ye o y'an ka laada ye bayatul islamiya Allahu akbar o don an y'a fɔ ye siɲɛ caman ni maa ni tɔw cɛ an fa bi neni an ba bi neni mais o tɛ kabako ye o fɛn bɛɛ dara ala ka kiraw ni nabi ɲumanw kan nabi layi zakariya a fagara mun nɔfɛ o ye nkalon de da la ko Seydina Isa fa don ko an ba Mariyama tun b'ale de bolo lamɔ na ko den y'a ta ye ka mɔgɔw su ka k'a kan nkalon kan k'u b'a faga a bolila ka t'i kalifa ni yiri y'a datugu sɛtanɛ taara yira ni nabi ɲumanba in fagara ta de nkalon mana ko in bɛ tan de fo ka taa diɲɛ wuli ala kana u sanna ni min ko i ti farana ala ka balawu jigin i kan ala k'i ɲinɛ an kɔ kira n'a bɔnnaw bonya kan an bɛ baya kɛ kira ka sahaba bɛɛ ye baya kɛ an ye karamɔgɔw wele u ka na a denw ye baya kɛ kira musow ye baya kɛ Abubakar n'a ka denbaya ye baya kɛ Seydina Usman a ye baya kɛ Asadulahi ye baya ko fila kɛ Jibrila ka baya ani bayatul ashira Seydina Ali y'a kɛ Zaharaw ye baya kɛ ni min mago b'a la i bɛ na e tɛ kira y'anw ma ci min sɛbɛnna o de bɛ bɛɛ bolo kumana an b'an ka ko laban n'o ye a fɔlɔ n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala ka yafa ma ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na ala ka sini kɛnɛya di minnu taara ala ka hinɛ na ala ka yafu ma ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala k'an yɛrɛ ta kɛ ko salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la TV Sirifila lajɛbaw ni ne sɔrɔla ka lase aw ma Imamul Huseini ka bangini kɛnɛ kan san 2018 avril kalo la yani an karamɔgɔ kɛ kɛnɛ sɔrɔ Elhaji Usman Nimaga ale ye laseli min kɛ sigida wɛrɛ aw bɛna o sɔrɔ nka yan'o cɛ an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲamadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ala kɛ ni ɲɔgɔnna caman yira an na a k'an bɛn wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tunya wilila alonde sega tunya be tunya wilila fala ka chideme tenya wilila londi sega tieme